Bi juma ye sunkalo tile 5 jira 2040 ani 45 telen ta ma filɛbɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Salamu alaikum ni aw kunnafoni waati selen minnu bakurubaw filɛ. Denbaya 280 bɔyɔngɔ olu bɔra ka balofɛnw sɔrɔ ka bɔ Zakat Foundation of America yɔrɔ la ni sunkalo kalo barikama in kɔnɔna la. Banque mondiale ye projet dɔ bila sen kan min kɔnɔna la kasabi bɛna don a la a bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 90 bɔyɔngɔ la yaasa a bɛ famille matière dégradée ni o ye dugukolo lacɛnniw ye u bɛ se k'o ladilan cogoya min na. Senegal jamana kɔnɔna la yirala k'a fɔ fɛn min u ka fanga sinamatɔ maɲɛma Ousmane Sonko ye ale labilala fo ka taa se Basiru Diomaye Faye ma. Zakat Foundation of America olu filɛ ka bɔ ka dɛmɛ kɛ denbaya 280 bɔyɔngɔ ye ni balo ye ka di u ma ni yɛrɛ kɔni bɛ don hukumu kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ u ka san o san sunkalo kalo u bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin ma dɛsɛbagatɔw ma yaasa dɔ bɛ se ka bɔ u ka degun na cogoya min na ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sigira sen kan bi sɔgɔmada in na Zakat Foundation of America olu ka siège la Bakɔ Jikoro ni ACI. Dɛmɛ min kɛlen filɛ a bɛ tali kɛ malo kilo 25 sukaro kilo 10 ani tulu litiri 5 ni ɲumanya wale in kun ye ka se ka dɛmɛ kɛ ma dɛsɛbagatɔw ye yaasa gɛlɛya min bɛ u kan u bɛ se ka bɔ u kan cogoya min na ni sunkalo barikamaba in kɔnɔna la. An bɛ yan bi dɔwɛrɛ tɛ c'est pour que ka an balima minnu bɛ yen ni se t'u ye ka sunkalo latigɛ tigɛcogo la ka u dɛmɛ au moins an bɛ mun kɛ an bolo a bɛ se ka dɔɔni kɔni ɲɛ u ye hali n'a ye tile 1 tile 2 kɛ en tant que bɔ silamɛ ɲuman na o ye ko ɲumanba ye donc an bɛ a kan ka di mɔgɔ 2000 ani 200 de ma donc olu répartilen no Mali ni Mauritanie ani Guinée donc n'i y'a lajɛ Mali la a kan ka di mɔgɔ 1000 ni kɔ de ma Mauritanie a kan ka di mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 70 Guinée a kan ka di mɔgɔ 200 ni 50 de ma bi sɔgɔmada in na o dira mɔgɔ 200 ani 80 o ye sɔgɔmada in ta ye quoi une valeur bɛ taa à peu près 8 millions ɲɔgɔn na. Service de développement social ale ka nɔlabila min kun bɛ kɛnɛ kan ni a ye a laɲɛnamaya ka tila k'a seereya a ye foli belebele kɛ ka ɲɛsin Zakat Foundation ma u ka ni ɲumanya wale in na. Bɛ yan madame ka invitation na walasa nin kɛwale ɲuman min filɛ nin ye n ka se ka ye ɲɛ la ka a fo ka wale ɲuman dɔn an b'a dɔn ko sunkalo ma nɔgɔn an ka denbayaw ma denbayaw bɛ yen u sɛgɛnnen don n'i y'a ye k'a fɔ ko dɛmɛbaga dɔ bɛ sɔrɔ min bɛ u dɛmɛ malo bɛ yen sukaro bɛ yen tulu bɛ yen o dɛmɛ ka bon donc ka a fo ka wale ɲuman dɔn o la ani ka ɲini Ala fɛ a filɛ nin ye baara ɲuman ninnu na ka fanga d'a ma a ka continuer o baara fɛ. Jɛkuluba min fɛnɛ bɛ yen n'a sigilen don ɲɔgɔn dɛmɛ kama kɛrɛnkɛrɛnnenya na finitigilakaw olu ta fanfɛ u ka nɔlabila min kun bɛ kɛnɛ kan ale fɛnɛ ye foli ka ɲɛsin Zakat Foundation ma u ka ni dɛmɛ in na ka ta ka ɲɛsin muso cɛsabatɔw ale ni falatɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka finitigilaka minnu tanyara kɛlɛkɛyɔrɔ la olu musow ni u denw. An bɛ bɔ ka Zakat Foundation fo a ka nin kɛwale ɲuman in na kɛwale min don n'a kelen don k'a ta dɛsɛbaga ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma sɔrdasi minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la o musow an'u denw fɛn min don a bɛ se k'u dɛmɛ nin wagati kɔnɔna na surtout an bɛ sunkalo kalo min na vraiment an bɛ bɔ k'u fo halisa u bɛ min na u ka dɔ fara a kan Ala ka caman bila a nɔ la halisa Ala ka a ta fanga d'u ma. Maa minnu ye dɛmɛ sɔrɔ u ye u ka nisɔndiya yira ka tila ka donba kɛ ka ɲɛsin Zakat Foundation ma ni o ye u dɛmɛbagaw ye. Jagati bɛ anw jigi kɔrɔ Ala de b'a sara a n'a baarakɛbagaw Ala de b'u sara foli kɛrɛnkɛrɛnnenba bɛ ka taa se directrice yɛrɛ ma musokɔrɔba Ala ka sara a ye san o san bɛ di ne ma o dɔrɔn fana tɛ dɛ ni ninnu tɛ ne ka denmisɛnw tɛ taa ekɔli la ninnu jɔlen bɛ ni ne ka du de ye Ala de b'a sara u ye. Zakat Foundation mɔgɔ vraiment an b'u fo aw minnu ni wagati na ni anw cɛw dayɛlɛnnen don a kɛra u ma sababu ɲuman caman ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka a mɛn u k'a kɛ ka garisigɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma yarabi u ka laɲini Ala ka sabati halisa. N bɛ Ala fo ka Ala kira fo Ala n'a kira fo mɔgɔ mun ye dɛmɛ bila ka d'an ma an b'o fo k'o barikada k'o wale ɲuman dɔn nin ye hinɛ de wala anw ye cɛsabatɔ de se t'an ye donc diɲɛ ye jigi de an bɛ jigi barikada. Alhamdulillah nisɔndiya sɔrɔ a la kosɛbɛ ka da kan san o san b'an wele k'a d'an ma an bɛ Ala tanu la k'u fo la Ala k'u bolo mɛn baara la. Kuma de tɛ n da kɔnɔ n content na fo ka dɛmɛ tɛmɛ n bɛ dugawu de k'aw ye san caman aw k'a d'an ma ka kɛ si ni kɛnɛ ye ka hinɛ furew la a taara nafolo min na ka caman bila o la ka laɲiniw sabati
ala kana auto janfala ala kana to nambara la ala kana jugu sawla ala ka bɛɛ sago d'aw ma aw ni ce. Ka hakilila jigi k'a fɔ Zagat Foundation of America ale ye jɛkuluba de diɲɛ selege naani kɔnɔna la min ka baara ɲɛsinnen don ɲumanya walew ma ale ni ka maa wɛrɛw olu wele ka taa ɲumanya ma u bɛ se ka ɲuman kɛ u tɔɲɔgɔnw ye dɛsɛ bɛ minnu na cogoya min na. U ka baaraw dannen tɛ sunkalo dɔrɔn ma u bɛ nin ɲumanya wale ninnu kɛ san ani waati bɛɛ lajɛlen na san kɔnɔ. Jamana gouvernement hali ni Banque mondiale olu ka dɛmɛ ye kasabi ko ale nasiraw fɛ u yɛrɛ kɔni ye projet dɔw kɔni bila sen kan min na u yɛrɛ kɔni bɛna dugukolo dɔw ka olu labaara min bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana ma. Ni baara ninnu doni a yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya kun bɛ ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga bolo. Baara ninnu a yɛrɛla k'a fɔ a bɛna taga daminɛ san 2024 ka taa se san 2030 nata ninnu ma. Wari min bɛna don a la o bɛ tali kɛ CFA miliyari 90 bɔɲɔgɔnko de ye. Ka ɲɛsin dugukolo yɛrɛ la koloyali ma dugukolo minnu bɛ ni sɛnɛ kɔni bɛ kɛ o yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna ni o dugukolo kɔni barika bannen don ka kɛ ni waleya dɔw kɔni i n'a fɔ waati yɛlɛma fo ka taa se min ye kɛlɛ yɛrɛ ma min ye cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaw ye u ni u dɛmɛba Banque mondiale u kɔni ye projet ba dɔ sigi sen kan ni an ko ma ko projet de restauration des terres dégradées PRTD Mali ni u kuntagala b'a ta san 2024 ka taa kuncɛ san 2030 waatiw la. A yɛrɛla k'a fɔ ni projet baara in bilala sen kan kunu donanjigin soba dɔ kɔni na ni a yɛrɛ kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ anw yɛrɛ ka ministre ma ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga bolo. Nka kɛnɛ kan min fana kɔni ye gouvernement maa caman ye olu kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan i n'a fɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen don sigida walima togoda wɛrɛ lakanali ma Mamadu Samake ani ministre min ka baara fana ɲɛsinnen don Mali yɛrɛ ɲɛda la kɔrɔkɔrɔli ma n'o ye Ibrahim Ikasa Mayiga ye ani maaba wɛrɛw. A yɛrɛla k'a fɔ sa nin projet in kɔni musaka bɛ t'i jɔ fo euro wari miliyɔn 130 la n'o bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 90 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la. Ni projet ba in kɔni kun de ye walasa ka se ka fɛɛrɛw fara ɲɔgɔn kan ani ka waleyaw fara ɲɔgɔn kan dugukolo minnu bɛ yen ni u yɛrɛ kɔni lafura ni sɛnɛ tɛ ka se ka kɛ u kɔnɔ bilen ka sababuya kɛ min ye wagati yɛlɛma fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma ka se ka o dugukolo yɛrɛ la kɔrɔkɔrɔya tuguni u ka kɛ sɛnɛkɛ yɔrɔ ye wasa min kɔni ye sɛnɛko ye o yɛrɛ kɔni tɔ bɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min kɔni na. A yirala k'a fɔ ni projet ba in sa a kɔni nafa bɛna se maa 2,100,000 de ma wa a yirala k'a fɔ sa a kɔni ɲɛsinnen don Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na commune 87 ɲɔgɔn bɔɲɔngo Kayi Kita Ɲoro Kulikoro Nara Segu Douanzan ani Mopti olu région kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na. Ministre min ka baara ɲɛsinnen don togoda walima sigida lakanali ma n'o ye Mamadu Samake ye ale kɔni ye a ka kumaw kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye dugukolo ko kɔni ko kɔni kɛlen don ka sɛnɛkɛlaw sɛgɛn kosɛbɛ Mali kɔnɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi barisabu a y'a yira k'a fɔ ko kɔni bɛ kɛ sababu ye min ye baloko dɛsɛ ye kuran na yɔrɔ caman kɔni na ni o kow kɔni ma kunbɛn. Wa yirala k'a fɔ sa min fana ye ji kɔni ye o de kɔni tɛ ka se ka mara cogo si la o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na o kɛra sababu ye min ye jɛgɛw camanw ye k'olu fana kɔni bali buguni na fo ka taa se min ye dugukolow fana ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni langoloya cogo min kɔni na. Min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin projet kofɔlen kɔni bɛna kɛ fiɲɛ bɔdaba ye anw yɛrɛ ka jamana sɛnɛkɛlaw bagan maralaw fo ka taa se mɔnikɛlaw yɛrɛ ma barisabu ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu da kɔni balo bɛ sɛnɛ la ko o kɔni de ka ca kosɛbɛ togodaw kɔni na. O kɔnɔna na a ye wele bila ka taa min kɔni ye nin ministreso kofɔlen ma ani Banque mondiale kofɔlen ma fo ka taa se maa minnu taara baara la nin projet kofɔlen na u yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ ani u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ ɲumanw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan cogo min na walasa projet in yɛrɛ kɔni kɛra papier kan cogo min na a yɛrɛ ka se ka lawaleya o cogo kelen na a nafa ka se ka se malidenw bɛɛ lajɛlen ma. Miliyɔn 496 ni a kunkan fɛn bɔɲɔngo a yirala k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen de kɔni ɲɛma tununa o sɔrɔla covid ale dɛmɛ olu sababuya yɛrɛ kɔni na nin ɲinini ninnu kɛra bureau du vérificateur général yɛrɛ kɔni fɛ ka ta décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se a tile 31 ma san 2021 ani san 2022 ni o de hukumu kɔnɔna la u yɛrɛ kɔni ye ɲinini minnu kɛ u y'a ye k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen kasabi o yɛrɛ de kɔni tununa nin ko in sababuya la Tumani Keyita bɛ walawalali kan ye. Vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw min taara ka ɲɛsin projet ma projet min ka baara tun ɲɛsinnen don covid-19 yɛrɛ kɔni waleya kɛlɛliw ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko a bɛ taa CFA wari miliyɔn 496 ko o de kɔni tununa nin projet kofɔlen in kɔnɔna na n'o ye projet d'intervention d'urgence covid-19 ye ni o yɛrɛ kɔni kɛra san 2021 kɔnɔnaw la ka taa juillet kalo tile fɔlɔ ka taa bila décembre kalo tile 31 na ani san 2022 a yirala k'a fɔ sa ko min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn
fila wɛrɛw ye ko o kɔni kɛra sababu ye ka sɔnni sigi nin tɔ kɔni kan bawo a yirala k'a fɔ sa o sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn kɔni kɔnɔna na sefa wari miliyari 1 ani a kunkanfɛn o de kɔni tununa ka ta mɛ kalo tile 13 ka taa bila desanbu kalo tile 31 san 2020 waatiw kɔni na u bɛ bɛn kalo 8 baara kɔni ma wa yirala k'a fɔ o kalo wɔɔrɔ baara kɔni kɔnɔna na min ye miliyɔn 939 ye o de fana kɔni tununa ka taa janvier kalo tile fɔlɔ la ka taa bila juin kalo tile 30 la san 2021 a yirala k'a fɔ sa min ye vérificateur général ale ka nin sɛgɛsɛgɛli ninnu ye ka ɲɛsin covid-19 waleyaw ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a kumaw kɔni cayalen don kosɛbɛ barisabu maaw yɛrɛ kɔni bɛ k'u ɲininka n'a sɔrɔ ni nin projet kofɔlen yɛrɛ maa ɲɛma n'a sɔrɔ ni bolojantigi dɔ kɔni tɛ a kɔkɔrɔ barisabu nin sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nka nin projet kofɔlen kɔni maa ɲɛma bɛ a yɛrɛ jɔyɔrɔ la halisa nin bɛɛ kɔfɛ nin wari kasabiba ninnu kɔni tununen su ani kungo cɛ a yɛrɛ k'a fɔ sa sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni bolodala san 2021 waatiw la ka taa juillet kalo tile fɔlɔ la ka taa bila desanbu kalo tile 31 na ani san 2022 u b'a yira kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye nafolo kɔni o kɔni burujara kosɛbɛ nin cakɛbɔnaso in kɔni kɔnɔna na bawo a yirala k'a fɔ min kɔni ye warila tiɲɛ ani min fana kɔni ye wari tunu fo ka taa se waleya dɔw ma ni o ye baara fukɛ kɔni ko o kɔni caman kɔni wo yira nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na o b'a yira k'a fɔ min ye sefa wari miliyɔn 496 o de kɔni tununa tuncogo kɔni ma dɔn wari min na hali sini u b'an se farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw ma. Senegali Dakaru o kibaruyaw la jarala k'a fɔ min ye fanga sinamatɔnba min bɛ ni Usmane Sonko ale y'a ɲɛmaa ye ni ale yɛrɛ minɛna ka don kaso kɔnɔ a bɛ waati jan kɔni bɔ a jarala k'a fɔ a ye fiɲɛ bɔda kɔni de sɔrɔ ni a bila la a jarala k'a fɔ sani a bilali kɔni cɛ min ye a danamaba min bɛ yen ni o ye Basiru Jɔmayi Faye ka taa se a kanubaw kɔni ma ko olu caman kɔni bɔla ka Dakaru ka se ka a bɔlɔnw bɛɛ lajɛlen kɔni de minɛ yaasa fɛn min ye Sonko ka taa a kunbɛn a kɛlen ka kalo 8 kɔni kɛ kaso kɔni kɔnɔna na wa a jarala fana k'a fɔ fɛn min ye nin ma ko fɔlɔ a bɛna bɔ ka bɛn waati ye ni fɛn min ye jamana ɲɛmaa kalafili n'a tɔ ye tile 10 bɔ ɲɔgɔn kɛ o bɛna tɛmɛ Senegali jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na a jarala k'a fɔ ni o jamana ɲɛmaa sigi a yɛrɛ kofɔ o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna kabini sibiri tɛmɛlen o de hukumu kɔnɔ Usmane Sonko ka taa se fɛn min ye a kanuba Basiru Jɔmayi Faye kɔni de ma o jarala k'a fɔ ninnu ko sariya dɔ ni u b'a wele amnesty o sigilen u kɔni wotelen u ka wasabulo kɔni de fɛ o de kɛla sababu kɔni de ka se ka numa ko fɔlɔ ninnu ka fiɲɛ bɔda ko kɔni di u kɔni ma o de hukumu kɔnɔ a jarala k'a fɔ Senegali kiiritigilamaw ko o kɔni ye baara bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ wa o kɔni ye sigikafɔw bɛɛ kɛ ani ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan min kɛla sababu kɔni de fɛn min ye Usmane Sonko ale min ni a bɛ san 3 bɔ ɲɔgɔn ko kɔni bɔ bi kabini mars kalo san 2021 ka na fɔ juin kalo san 2023 kɔnɔ ni o mankan ba kɔni kun bi ani fɛn min ye Macky Sall kɔni do cɛ o yaasa ka se ka olu mankan ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni lasa cogoya min na wa a jarala k'a fɔ ninnu ka ni san 3 mankan a kɛla sababu ye ka maa 60 k'u bɔnɛ u ni kɔnɔna maa caman jogi la wa fɛn min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamana bololafɛn caman olu tiɲɛna. Congo RDC jamana kɔnɔ hajarala k'a fɔ kalo min sale filɛ nin ye hajarala k'a fɔ o kɔnɔna na gɛlɛyaw kɔni ye olu kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya Congo kɔrɔvɛyafan ni bamaci walekɛbɔ kɛmɛ ka dansago kɔni kɛ maaw la o yɔrɔ la k'o ka wulikajɔ kɔni de fɛ ka wulikajɔ kɛla sababu kɔni de min ye maa 200,000 ani maa 50 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni de bɔla o sigiyɔrɔ kɔni de la min ye diɲɛ sirigɛnna ni jɛkulu Nations Unies olu ka baarakɛla dɔ o ka fɔcogo la wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye baloko ani adamadenya tɛ ɲɛ fɛn min ko fiyewu ko o gɛlɛyaw ko o fana kɔni ɲɔɲɛ bɛ a yɔrɔ kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ mankan in bɛ ka kɛ yɔrɔ min de la ko ani fɛn min ye Congo a faaba ko o kɔni ka jan kosɛbɛ n'o ye Kinshasa ye wa a jirala fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye bamaci walekɛba jɛkulu 120 de bɛ a yɔrɔ la caman bɛ olu ka wulikajɔ ye ka sanu min bɛ a yɔrɔ la ka se k'o kɛ u ta ye ani dugujukɔrɔ nafolo min fana bɛ a yɔrɔ la ka se ka olu fana kɔni kɛ u ta ye cogoya de la o wulikajɔ sen kɔni de fɛ ko o kɔni bɛ ka adamadenw ko u bɔnɛ u ni kɔni de la o de hukumu kɔnɔ o de kɛla sababu ye ko kabini a mankan in ka wuli ka na se bi kɔni de ma maa minnu bɛ ni u bɔla o sigiyɔrɔ kɔni de la n'u ye gɛlɛyaw sɔrɔ u bɛ taa fɔ maa 7,000,000 bɔ ɲɔgɔn ko kɔni de la wa maa dɔw yɛrɛ bɛ yen ko taa yɔrɔ fan ma dɔ olu la olu yɛrɛ ma se ka ye fɛn min ye maaw kɔni fɛ fɔlɔ. Ka caya ni farafina jamana 12 bɔɲɔgɔnko kɔni hajarala k'a fɔ alamisa tɛmɛlen olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye connection n'u ye bɔlɔlɔsiraw gɛlɛyaw kɔni de sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ hajarala k'a fɔ o gɛlɛyaw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni gulomɛ min de la u ka fɛn ye bɔlɔlɔsira n'u ye a nɛgɛsiraw ye olu min bɛ tɛmɛ fɛn ye ji dugumanaw kɔni de fɛ hajarala k'a fɔ ko olu de kun ye gɛlɛyaw sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ na fɛn ye cakɛyɔrɔba dɔ bɛ ni o bɛ Afrique kɔni caman ka se ka bɔlɔlɔsiraw kɔni di olu kɔni ma n'u ye MTN ye olu y'u ka mɔgɔ yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ
don ko fɛn ye alamisa tɛmɛlen ko farafina jamana caman ko olu ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ bɔlɔlɔko la connection ko kɔnde la ko nka min ye a baara a gɛlɛya bɔla yɔrɔ min de la olu ka sira minnu bɛ ni u bɛ tɛmɛ ji dugumanaw kɔni fɛ ko gɛlɛya caman de kun ye olu kɔni sɔrɔ o kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni bila sen kan yaasa olu minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka se ka sira wɛrɛ kɔni de bɔ yaasa ka se ka olu to yen sira wɛrɛ ka bɔ yaasa maaw na se k'u ka baara bɔlɔlɔ baaraw kɔni kɛ lafiya kɔni kɔnɔna na cogoya min na ko u b'u u baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni de la. Egypte jamana ɲɛma ni o ye Abdel Fattah al-Sisi a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye a ye Netherland olu ka minisiri ɲɛma ni o ye Marco Rutte ye ka a kɔni bisimila arabado a ka jamana kɔnɔ na wa a hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn min ye Netherland minisiri ɲɛma ko a kɔni ni Abdel Fattah Sisi ko o kɔni kumana min de kan kosɛbɛ o de ye gɛlɛya min bɛ bi ni o bɛ Israel ani Palestine ni ɲɔgɔn kɔni de cɛ o de la sa fɛn min ye Egypte masakɛ sa ni o ye Abdel Fattah al-Sisi kɔni ye ale ye kangarima da kɔni kɛ ka ɲɛsin Israel jamana kɔni ma k'a fɔ ko ni u ko u bɛna taa bi arafa kan n'u ka wolomasiri tabɔ ye dugumasira fɛ ko a kɔni tɛna jɛn ni o kɔni ye fiyewu wa a jirala fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye Palestine jamana kɔnɔna na u ka dugu min bɛ yen ko Gaza ko n'i ye a maa jateminɛ maa 2,000,000 ani gɔri 3 bɔɲɔgɔnko kɔni ko o tila bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ka na o kɔni ɲɛma kɔni dogo arafa min ni o ni Egypte kɔni bɛ dancɛ kɔni de bɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn min na Egypte masakɛ n'u ye Abdel Fattah Sisi kɔni ye ale kɔni jɔrɔlen don k'a jira k'a fɔ ko ni fɛn min ye wulikajɔkɛla Israel fɛ k'a fɔ a n'a bɛ Palestine kan ko fɛn min ye a ka jamana dancɛ ani Palestine dugu min bɛ arafa ko a kɔni bɛna fa ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni de kan o ko k'a sɔrɔ min ye Israel yɛrɛ olu ka kumalasela fanga kumalasela ko y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Palestine maa minnu bɛ yen ni ko fɛn min a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye maa minnu bɛ yen n'u bi arafa n'u bolila ka taa yen ko a dɔw bɛ yen ko u bɛna cɛ ka taa gun dɔw de kan ni ɲumanya walew bɛna taa ta k'u sɛgɛrɛ o yɔrɔw la. Bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniw n'an b'aw fo tɛnɛ taa sugantili la aw k'an bɛɛ wagati wɛrɛ inshallah.